Yesu yo itogo kadi. Ne balima ame uti kalo la ni kalo ye hera kalo ye duba kalo do nyetaga kalo do jiya kura kalo do ni jigi kana tige Yesu togo ye ne ani e latana Yesu togo ye ne ani e mara fanga ani barika be atogo la ne balima ne ba fo ye biko i jigi tu tigela i ka kominuna i mena ka matigi deli kominuna na manyana bo fo i jigi tu ta kan tuguni matigi togo wele ni kana ya matigi be jigi ude tugu kewalo kitabu sura 7 a verset 8 Pierre ni Yohana tonto alabato sokono tabu ya foko namara kedo kun sigilembe alabato sodala anye dara Yohana ka tuoni na ani Pierre ayi tege jo ya fo ayeko sanu tenebolo bori tenebolo ga mi benebolo o fleni ye Yesu Nazareti ka togo la wuli ka tama fona tumamina namara ke wuli la ka tama haleluya adona namara ke ku jigi tu te tama ka tuni akanyana mayala jigi tu tigela akanyana maya kono tama kola ga Yesu togo ya la tama emi jigi tigela ka foko ye ala deli ka dese ika delu te ka jabi bi ni kalo kono matigi na ijabi matigi deli ni danaye anaika delu jabi ana jigi ya kurati imatu haleluya neba fiye ko kambe kalo wera ibamba ijagala ya ikana salaya ikana itegeji ka salaya delila ikana salaya eglise tagala ikana salaya jagabola ikana salaya matigi no fe tamana atika to Yesu dantila